kojugu bi aw sigi kun ko ba don anya bala video do bolindo ko ozo foro ye fendo ke do re bulu ko video in ka kera kunu bi kuna sini kilime ka tie ka black o Allahu akbar o amina video in kala aw ni am beka je kala me amina laje ni video in tie do wa galundo wa ani tie do akara wati jumem anani muyi sisan ko do wa kera to di bi ani Segal Touré amina andado ni la donc amina video in kala anga je kala ji après keni marfa kan fu ishoro la tibi daro na ni marfa kan fu mais non ma mission fla kena kilimbi sigi kilenga taka la mission me bam ta marfa bla bureau de secret défense té bide to ba ka mbafu bi ta marfa bla bureau la mission bi abita ta mo do mo woro marfa fla abato go kana do mi ba bulu on posu attaquer mo wolo fla pm kele c'est ça audition trajana mer la asibene be noir c'est là donc bien dugu fodoy on ya wole mina agent de kemen fla franyo kanga bwanga kuma ku torala uduna wa wi timi fanya amba la sia en wasale kun secrétaire général kumana renouveau TV ka koti anga liberté ou bien anga hake on le dit sans état d'âme on agent be fo kidal prime tableau abisa na fo mo comme sigel be bon ko yan client ko ka sara be kili on sara may anga détenir salaire en bas on a des portraits mais anga détenir salaire en bas corps de débutant ka sara chani on va officier ka sara c'est à vérifier corps de débutant ka sara ka chani officier ka sara donc prime drôme na franjonga abonga sous-officier ou on dira on ka sara bo ambe jama deni ambe mission na le mali mission là on prend les prime ko raka bon la fin tambulo faire ces missions qui a fond propre là nakanga ta mission na be juta ka ta mission ami wole fu RB ni mega ken yoroina ni matana dugu jereba ko me fame o so fro wole ma sekata carburant ba bon kun kata ambe bolo la nga 10% ni ndela ambe permis livrer ambe 10% ni minu fro permis ka passer chala de asebe on a mission ko na la mission no waru mala fra yo ati tembo c'est dit par la loi le forestier am jomna ko du forestier toro no ati le état ka politique do be parce que mali autorité de bano ansi ko ni video in kanai anga Segal bia Segal ni video yi e mangai ni video nere mangai ni video in kera en 2020 et sans vidéo ni aso nere sina fuma secrétaire revendication angwe préavis de grève do bla ka fo anga hakaw chaman be nous m'en permettre anga baraka ou mnele bana donc au préavis de grève ko fait une conférence de presse do ke ka grève contexte expliquer mo wi ka fo ni deguni de banga anga grève hakuna kuni video in kera o wati ka da au préavis de grève 600 vidéos sans 2020 vidéo de 100 2020 oh mais RFM mu vidéo na bo 600 bon ambi to na mali jugo gacha mo be usiki do ga pete kin do nyini ka taka be rezo kan ka sababu nyini prote fama nyama mun banku so la go su to mina ko yin ajubaju odi on ye syndicalisé mais tout d'abord on est porteur d'une forme logique et on me baraka ni partenaire ka logique on bo hakina toujours parce que autorité ambition ko on bo considérer comme partenaire donc fembe jamanachi fembe jamana nyagami on est force de numéro on te faire do là ni vidéo ko fait on est émission chamanke ka sensibilisation chamanke wala nyini kemene mo fora ni vidéo ina tira an gouvernement cycling ga kuma tabalik de négociation ka ala nyini kemene mo a chama bora sirafe a chama bora sirafe donc mo be se ka fo ni vidéo in comme Sénégal siko kelebe ni vidéo la bokunto do wara fo ka na fo Sénégal bébé bok ya fen fo ka tulu ka tasuma kan vidéo ke kuma de wati nuna ka sabu de jamana de bi na ka tulu ke tasuma kan ka munu te se ka kuma munu sanbe kuma ne ko profiter o ka téléphone ko fe kuma do bla réseau sans fait ka essayer ka mo mune ka fo buda do kuma la ko yin o drone nde vidéo ngara de 2020 vidéo ngara en 2020 alors Bachites et mon Segal ibora ka fo ko vidéo ngara en 2020 wati a so connexion munu be du total la connexion ko ni réalité ante du ko la mais transition sigini santé bi ibora ka fo ko be contexte mu ko vraiment avec ce ka fo ko ni bibe tugo di awbulu ni e la sibi ni e bi vidéo bi ambe novembre kalo clé folo mala ma flala mala ba clé folo tedi bien le 1er novembre oh sans bafla ani muha ani nani isigile fla anya ko bi aki jumen kera bi transition kono ni vidéo ko fait an gouvernement sira kuma point essentiel nani kuma la au point essentiel nani fono ko yimi an direction nationale kalima ka direction générale au décret tara o décret kera
ni video kɔfɛ an kun y'a laɲini na eaux et forêts kɛ médaille kun tɛ an ka direction bolo médaille kun tɛ eaux et forêts bolo n'a sɔrɔ médaille min dira malien bɛɛ ma médaille spéciale n'a fɔ porteur o kun t'anw bolo porteur bɛ médaille min sɔrɔ i n'a fɔ croix de la valeur militaire n'a ɲɔgɔnnaw médaille foyi propre aux agents de bolo kun t'anw bolo o se kun t'anw bolo mais an y'o sɔrɔ travail kɔnɔ an ye médaille sɔrɔ o médaille b'an bolo bi o kɔfɛ eaux et forêts kumana sa kɛlɛkɛyɔrɔ la cérémonie funèbre kun tɛ kɛ la ni eaux et forêts kun sara kɛlɛkɛyɔrɔ buru bɛ fiyɛ tentigisiw kunna o kun tɛ fiyɛ aw kunna o kun tɛ fiyɛ an ka mɔgɔw kunna transition na 2019 to pɛrɛ kun tɛ kɛ transition de la o kɛli daminɛna Dieu merci an y'o sɔrɔ parce que o ye honneur de somɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn ko n den ma to ko gansan na a tora jamana ko la o kɔfɛ sous la transition an ka mɔgɔw bɛ ka former pilotiya la a ma deli ka kɛ fɔlɔ ka eaux et forêts bila ka taa pilotiya formation kɛ pour que an bɛ se ka forêt surveiller cogo min na k'a sɔrɔ an ma degun se hali forêt kɔnɔ fɛnw ma o bɛ ka kɛ nin waati nin na hali an kɛlen a mɔgɔw ma tila formation na o kɔfɛ an ka doléance la an formera plan caman kan force spéciale créée an fɛ yen transition de kɔnɔ a tun tɛ yen force spéciale créée k'a dɔn k'a fɔ ko eaux et forêts bɛ baara kɛ kungo kɔnɔ ko terroriste fana bɛ kungo de kɔnɔ aw ka se ka formation aguerrie kɛ ka kɛ ka aw défendre hali kɔsɛn na ji barika bonyanen o ye maliw ni bamaw y'a daminɛ ka ye dugu kɔnɔ ministre ye communiqué kɛ ko n'i ye bamaw bɛ min y'a ye i kana fɛnkɛ u ye numéro di eaux et forêts ka numéro di u b'an wele an bɛ taa minɛ an ka spécialité olu de an bɛ bama ni maliw minɛ an ka baara ye olu de an ka baara ye o de an bɛ nin video in kɛ waati min na degun minnu tun b'anw kan n'an tun ma nin video in kɛ k'a ɲɛfɔ min filɛ ka bɔ an ka tɛ bɔ an kan parce que ne ye eaux et forêts bɛnna fo ka se tigɛrɛ ma système de eaux et forêts kɛ tan système de y'a kɛ tan effectivement Musa Tile eaux et forêts kun tɛ tan anw ka cɛkɔrɔbaw b'a ɲɛfɔ an ye waati min na yanni 91 événement cɛ yanni politique kɛkɔ ka fanga sɔrɔ Mali kɔnɔ yanni o tɛ eaux et forêts kun bɛ cogo min na bɛɛ kun b'a dɔn wa Mali wula kɔnɔna kun bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn système dɔ de y'anw affaibli fo ka se nin tigɛrɛ ma et an tɔɲɔgɔnw kelen ka fanga sɔrɔ c'était l'occasion an ka bɔ an ka dusuma kasi jira an ka cri de cœur kɛ k'a f'u ye nin degun de b'anw kan parce que n'an an m'a fɔ tan a tɛ mɛn an kelen ka nin fɔ an wulila ka sigi an ye négociation kɛ wa an ye bɛnkanw sɔrɔ wa a bɛnkan caman bɔra a sira fɛ mais i ka nin video la i bɔra k'a fɔ ko fɔlɔ-fɔlɔ ko arme kun t'aw bolo poste bɛ attaquer e bɛ se ka mun de fɔ o la bi moi-même je suis témoin oculaire de ça Sanankɔrɔ poste attaquera en 2019 le 9 Sanankɔrɔ poste sira la le 9 avril 2019 o don ne tun bɛ yen ne bɛ ka mɔgɔ 7 minnu fɔ nin ne tun b'o mɔgɔ 7 la ne bɛ ka arme dakɛ min fɔ o don arme dakɛ tun bɛ yen mais o kɔfɛ mais arme joli tun b'aw bolo o wagati arme kelen de tun b'an bolo aw mɔgɔ 7 arme kelen 7 arme kelen 2019 audition tali attaque ye e yɛrɛ sɔrɔ attaque ye ne yɛrɛ sɔrɔ e yɛrɛ tun b'a attaque la ne tun bɛ yen an ka eaux et forêts tun bɛ yen doyen tun bɛ yen ala ka an bɛ doyen kelen yɛrɛ tora attaque la ala ka hinɛ la Sumaworo ka dayɔrɔ suma o ye ne yɛrɛ sɔrɔ yen o kɔfɛ o poste kelen an ka nin video kɔfɛ an ka kiri kelen kɔfɛ o poste in attaquera 2023 ne tun b'o attaque la an enregistré an jadisuw repoussé Mali bɛɛ y'a ye a bilala fan bɛɛ aw tun bɛ cogo di en terme d'équipement an fɛn fɛn tun bɛ arme tun b'an bɛɛ bolo chargeur 3 chargeur 4 tun b'an bɛɛ bolo ala arme tun b'aw bɛɛ bolo chargeur 3 chargeur 4 tun b'aw bɛɛ bolo o donni kelen ma o poste la o tun b'o cogo la san fila kɔfɛ a y'a da jadisuw kan témoins bɛ yen wa a kelen fana Mali bɛɛ bɔra a kalama donc sénégalais ka baara ye na degun b'i ka mɔgɔw kan i b'a fɔ wa na degun fana bɔra i kan ɲumandɔnbali o ye fitiriwale ye i bɛ bɔ i b'a fɔ min kɛra i b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw b'a faamu cogo min na o kɛra o poste kelen la moi je suis témoin oculaire o attaque fila bɛɛ ne sɔrɔ yen wa min kɛra attaque fila la n filɛ k'a fila bɛɛ ɲɛfɔ ne bɛ an bɛ video in kɛ wagati min na o don o y'a sɔrɔ dusukasi kumaw na cɛw tun bɛ yen k'u jɔ mɛ minɛn kun t'u bolo an bɛ tila ka segin ka na sigi o dugu kelenw la ka baara kɛ k'a fɔ sufɛ nin ko in kɛra an yɛrɛ ta sɔgɔma ka n'an sigi anw ye porteur minnu o maloya bɛ eaux et forêts kɛla quoi eaux et forêts bɛ saya kɔrɔ ni malo ye eaux et forêts yɛrɛ ye o de kama n'i y'a jateminɛ fɛn kɛra na mɔgɔ bɛ touché anw na anw de bɛ touché kosɛbɛ o parce que mɔgɔ ninnu n'u gɛnna u dugukɔrɔ anw baarakɛyɔrɔ ye mɔgɔ m'a ye k'anw ye kungo kɔnɔ bila parce que mɔgɔ ninnu ye touristes dugukɔrɔ kɔni forêt kɔnɔ dugukɔrɔ ye anw ka baarakɛyɔrɔ ye u ka ko bɛɛ kɛra anw ka baarakɛyɔrɔ ye mais anw b'an ka position bila parce que u bɛ yen au contraire kuma dɔ mun de tun b'anw minɛ an b'u ye an k'u affaibli an tɛ s'u ma et Dieu merci ça commence à aller et puis anw jigi dalen bɛ transition kan hali sisan an ye émission de sensibilisation caman kɛ fo assise y'a recommandation k'an ka militariser Sénégal bɛ taa fɔ a da la waati min an y'a militariser o kɔni o ye ko dɔ ye dɛ anw y'a ɲini u k'anw militariser anw ka syndicat y'a hukumu casquette ka bɔ anw kun anw ka fara sɔrɔsiw kan an ka taa forme moins pour d'égalité an ka taa faso défend an y'o demande kɛ Mali kɔnɔ ka lettre kɛ ka adresser institution bɛɛ la o kɔfɛ assise kila kɛ o kɔfɛ ka émission kɛ k'a fɔ bon anw fɛlɛ ye nin ye en tant que syndicat anw fɛlɛ ye nin ye a y'a da anw ma anw bɛ ka syndicat la anw tɛ ka dun an tɛ ka balo a la anw kɛra de ka kuma ni mɔgɔ degunnenw da ye na militarisation bɛ kɛ sababu ye k'o ban mun b'a to anw t'o ɲini
Aux offres là, l'équipement m'a dit que même tant technicien, tant sous la transition, on a moins qui est moins qui met en bureau en effla civil technicien. À belle fallait y avoir moins de 300 personnes. À m'a dit que c'est pas la transition. Hein? Aux offres que la 935 c'est bien l'équipement massif, mais intégration forêt, mais intégration fonction publique là. Moi qui met en bureau en flamme de la canne. Transition de transition économique là. Donc, moi tu sais qu'à Fukuba on carrément là, on blanc ni vidéo couramment oui. Moi tu sais OK. Tu vois tout là. Ça c'est vrai. Tu vois photo là. On a logique et nous sommes prêts à défendre la patrie. Quel que soit Alpha. On m'a voulu what là. Nous allons répondre présent. Présent à tout moment. Ah, aux offres tiens là, tu as débat avec mon étudiant. Amina tabi, anye et le pilote de aux offres ça fait. Anye bala avion ko fenêtre donala. Ne bouma belle retara au reportage. On me fait engager ka fiti nadio la bi ka fo bi ko aux offres ou be ka former avion bouli la. Na fo mbola o kuyemuye ani anga Sénégalais bele amina ndado la. Mbalma anga ka vidéo naje. Mais anga ko na mo ne remu be ne ma ko mun ma ko forêt classée bi. Nous avons eu du mal. Nous avons eu ko ni kibi ke mobile wala ma sele fata fi yoro bela ko sobe awdu na pambu kala na awi premier promotion anga foro ni na fa dum na sa ma ba foro la anga foro bu nyanu jamu tu oh na fa mala sa ma parce que les réformes ni sangulo ngani ke bawle ko foro de bawle ko nala ale bonya na ya ta jela foro bawle le de hectare million fla on hectare badu 2 millions et quelques hectares. 2 500 forêt bawling allez dormir avec boni katami forêt bawling be damne nana kinba fo mali ni mo tani frontière fo jumara fo ko fe o la kana ligne o marabi awdi bolo avant ha ni banguru kala me sela de men na samo ni manu ka ko du ma bel parce que ay ne forêt bawling mo to la ne mi ala ne bodo ni na avion na fene ni la fa me ngabodo adam permettre kasi ka forêt fambey et puis c'est yere na faga bongo parce que de 1 parce que la forêt de 2 am c'est armée c'est l'inara c'est man chama parce que dépend na mutula amoke si ça va continuer OK l'avion farla ko chama di donner à kono quoi mais après brigade anti braconnage mo fene be absaka ni mo fene la parce que anya ka ko fene kira balmaw ambura kani ni tare ka fo bi ko de kun be anga agent ka o ma fɔ k'a banna dɛ dekun bɛ dɔ bɛ hali bi nka kunun ka fisa ni bi ye an bɛ segin kuma kan barisabula waatiw tɛ kelen ye mɔgɔ ma an ɲɛ b'a la k'a fɔ segal bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ pilotiw bɛ ka bɔ a la ne ko nafa jumɛn de bɛ nin na. ni nafa tɛ se ka fɔ ka ban a bɔra sisan ka bawulen superficie fɔ n'i k'i bɔ nin bawulen superficie kɛ moto la semaine kelen b'a ban kalo kelen b'a ban a tɛ ban wa i bɛ sɛgɛn de i bɛ sɛgɛn mais pilotiw b'an bolo a bɛ kɛ sababu ye patigiw bɛ kɛ de façon organisé yɔrɔ minnu bɛ fɔ indication yɔrɔ min na avion b'a suivre de façon très simple information minnu bɛ an b'a sɔrɔ ka sɔrɔ a ma gɛlɛya ni nafa c'est mali tɛ nafa dɔn bi ninnu ka formation an t'a nafa dɔn bi an t'a nafa dɔn sini mais tagalen ɲɛfɛ de an bɛna ni importance yɛrɛ ye an ka fura yɛrɛ kɔlɔsili la parce que i bɛ moto la i bɛ forêt kɔnɔ magaci bɛ yen a b'i dogo e bɛ avion na i bɛ kɛ fo sanfɛ e ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la u bɛ fɛn fɛn e b'a ye a bɛ se ka stratégie bila en place o la ka se ka na yɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min na aw b'a kɛ de façon facile ni pilote ninnu kɔfɛ u ye drone d'aw ma drone b'an ka mɔgɔw bolo bi minnu bɛ bi drone b'aw bolo drone b'anw bolo k'an ka mɔgɔw former a la k'u bila u bɛ forêt surveiller o b'an ka mɔgɔw la drone dira anw ma ka mɔgɔw former a la bi drone b'aw bolo drone b'anw bolo an bɛ baara kɛ n'a ye o bɛɛ en cours bi c'est à dire que kow bɛ kɔfɛ ka na n'o de fɔ n ko hali sisan laɲini bɛɛ ma sabati mais kumabaw kɛra la parce que fɛn fɛn kan ka mɔgɔ lafiya i b'i ka baara kɛ cogo min na alhamdulilah an ye caman sɔrɔ o la bi anw osofo yɛrɛ bɛ degun min b'an kan dɔrɔn o ye avantage ko yɔrɔ ye o de kama o ka anw ni tɔw kɛ kelen o baara min k'an fana k'o baara kɛ pour que an b'o hakɛ sɔrɔ an b'o dɔrɔn de ɲini na bi an ni kɔɔri tɔw ka ali tɔw bɛ ka duguba kɔnɔna kɔlɔsi a bɛ ka kungo kɔlɔsi a bɛ jamana ta de dugukolo kɔlɔsili fana ye jamana ka baara de an ni mɔgɔ tɛ yen yiri ni kɔnɔfɛnw kɔlɔsili jamana kan ka a bɛɛ ye sécurité kelen très bien donc a ka di anw ye anw tɔw bɛ avantage mun sɔrɔ u ka sécurité kɔnɔ u k'o avantage da anw ma anw fana ka sécurité kɔnɔ o de bɛ anw yɛrɛ lafiya kosɛbɛ sinon bi tiɲɛna baara taabolo la anw lafiyalen bɛ secteur caman kan hali waati dɔ kɛra an ka poste de essence o tɛ fɔra poste 120 bɛ location na an ko découpage kura min kɛra u ka fɛlɛ kɛ ka kuma préfet ni sous préfet ni gouverneur fɛ u ka locaux de an ka agent ma faso ka yɔrɔ la an ka bɔ nin système kɔnɔ mais a doléance bɛ sen na a bɛ sira ɲuman kan
amanga nyemugo uzo fura nyemugo wera fo la kosebe amana wuli ka duka ndebu en wati ubana me solution mi mbala wafa an ka solution proposer kana folo en tant que syndicat bonne fa an ka solution proposer kana folo en tant que syndicat amna nga solution uba analyser ubuta d'accord abenya tukono ube calendrier dam obe ga ke on service là c'est sur la transition que syndicat créera uzo fura la kanyo sinon folo syndicat ko uzo fura kosebe hake kutiseka afumbina kosebe kunta fanga ba kuntala hake itiseka boka anyini folo uzo fara ni kun tennis so banyene bi kun be sans sabasa na ke sur les politiques kun be sans sabasa na ke so ma tennis so teni uzo fara ka doke tennis na régulièrement adama na sur la transition ka fini mine ka bla fo ka fonti sama uzo fara tika pari ka nyeka bo afa adama na sur la transition on kama toujours en revendication en man suku beke sur la transition de gun toni min muga an kan o ko dafa an parce que olu de bɛ an ka degun dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ olu de b'a dɔn ka tɛnɛ dɔn ka bɔ so ka taa kungo kɔnɔ n bɛ segin wa n tɛ segin wa olu de y'a kɛ u b'a dɔn min b'a la i ka denbaya kana ɲɛ jɔlen i bɛ cogo dɔ la olu de b'a dɔn parce que a kɛra u la u y'a vécu o de kama anw bɛ revendication caman kɛ nin wagati min na an b'a ɲini transition autorités fɛ u ye kuma bɛɛ kɛ halisa u ko appuyer eaux et forêts ka eaux et forêts secteur lajɛ an bɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ ten hali sisan. mais e ko o kuma fɔlɔ tun bɛ tennis san wɛrɛ de ya fɔlɔ eaux et forêts tun bɛ tennis san na dotation kelen kun kelen tun tɛ tennis sɔrɔ tuguni i bɛ se ka mali eaux et forêts bɛɛ ɲininka sur les politiques eaux et forêts tun bɛ tennis san fɔlɔ na tennis kelen kun dir'i ma ka arrangement d'i ma e bɛ se ka san saba san naani kɛ falen cogoya t'a la fo n'i yɛrɛ ta dɔ san i yɛrɛ ye bi n'o bɛ fɔ hali kɔsɔnna u ye mobili ni fɛnw di an ka mɔgɔw ma mais an ka cantonnement bɛ jusqu'à présent 1995 mobili bɛ an ka cantonnement dɔw la jusqu'à présent 95 véhicules b'an ka mobili dɔw la jusqu'à présent u ka taa Kucala région na bɛ yen c'est à vérifier terre à terre o de don c'est à dire anw bɛ fɛn fɛn fɔ a hakɛ c'est n'anw ma créer waati kelen n'anw ma créer kɛrɛ kɛ mun ne kuma anw faga quoi il le fallait an kun ka bɔ an ka kuma degun min b'an kan jamanadenw yɛrɛ k'a dɔn anw bɛ togoda de la an togodala mɔgɔw bɛ baara kɛ anw bɛ condition min na u b'a ye anw bɛ condition min na u b'a ye wa u b'a kalama voilà et puis jamana kelen bɛ ka avantage min da anw ma anw bɛ se k'a fɔ avantage tɛ jamana arranger parce que n'i ye permis min di exploitant ma ka taa coupe kɛ e bɛ 10% sɔrɔ o de sanfɛ bon e b'i bama di ka kungo tigɛ ta caya e ka segin yɔrɔ kan ta permis kɔrɔ ye di ale ni coupe kɔrɔ ye c'est à dire que permis dɔ de bɛ yen yamaruya dɔ de bɛ yen a bɛ di mɔgɔ ma i bɛ taa baara kɛ ka taa baara jumɛn ka taa yiri tigɛ yiri dɔw bɛ yen ni mɔgɔ min fɛ ka yiri tigɛ sariya kɔnɔ papier dɔ de bɛ yen a bɛ d'i ma donc eaux et forêts kɛ e mana o permis di recette de bɛ k'o la o recette dɔ bɛ taa jamana ka kɛsu kɔnɔ o yɛrɛ fana n'o verser an t'o ta yɔrɔ dɔn parce que hali o wari dɔrɔn bɛ segin anw ma o bɛ se ka anw mago ɲɛ o wari min bɛ verser an t'o ta yɔrɔ dɔn o wari sanfɛ 10% dɔ de b'a la o de bɛ di agent yɛrɛ ma en personne e n'i ka élément aw b'o tila e min ye permis délivrer maintenant c'est étant chef de poste e bɛ mun kɛ sisan e bɛ mɔgɔ e b'a lajɛ exploitation ka caya o e b'a lajɛ exploitation pour que e bɛ disɔn parce que sara tɛ foyi bɔ e de b'a lajɛ cogo bɛɛ la exploitation bɛ se ka caya cogo la bon n'o kɛra exploitation yɛrɛ tɛ se ka contrôler exploitation yɛrɛ compte a tɛ se ka contrôler donc u ka an b'o o jate ninnu bɛɛ kɔnɔ ka fɛɛrɛ kɛ ka plan de management créer communes na régions na c'est à dire que plan ka kɛ a plan ma lakodɔn par l'état ka mɔgɔw bila ka exploitation normalement charbon kan ka kɛ pour des rares de Mali kɔnɔ charbon kan ka ɲini de fa tɛ sɔrɔ charbon kan ka kɛ jama de Mali kɔnɔ awɔ charbon kan ka ɲini de k'a tɛ sɔrɔ parce que charbon bɔrɛ kelen i bɛ jiri min abattu a la ka charbon bɔrɛ kelen sɔrɔ a san 20 a jiri tɛ nugu i bɛ jiri min tigɛ ka charbon bɔrɛ kelen sɔrɔ san 20 i t'a jiri sɔrɔ plan de kan ka créer ka organiser a ɲinan san nin dugu mɔgɔ aw bɛ tigɛli kɛ nin yɔrɔ in na donc san wɛrɛ nin yɔrɔ in tigɛli ti kɛ aw bɛ na nin yɔrɔ aw bɛ tigɛli kɛ yanni aw bɛ taa se ne ma nin b'a daminɛ ka nugu o de ye plan ye mais o ka dɔgɔ anw yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan bi kosɛbɛ c'est à dire o de kama an ka baara c'est très complexe il faut être forestier pour comprendre an ka baara c'est très complexe ani sensibilisation barika ka bon kojugu anw ni mɔgɔ min bɛ jɛnna ɲinikɛlaw de bɛ baara kɛ u bɛ taa bi u bɛ lɔgɔ tigɛ bi ka kɛ charbon bi ka taa feere ka sini nasɔngɔ bɔ e mɔgɔ min k'i b'o baara jɔ i bɛ k'o tigi jugu ye fɔlɔ i bɛ k'o tigi jugu a yi tigi yɛrɛ juguman yɛrɛ o ye fɔlɔ se ka o ye tiɲɛ mɔgɔ min bɛ parce que e bɛ fɛn dɔ la kan ale dun ka balo o tigɛli ale dayirimɛ b'o tigɛli la donc an ka baara c'est très c'est à dire que état kan ka anw appuyer kosɛbɛ o de kama Musa ka wagati la fanga tun bɛ eaux et forêts la Musa tun ye pouvoir bɛɛ di eaux et forêts ma pour que wula kɔnɔ bɛ se ka fɛngɛ cogo min na changement climatique an ɲɛ b'a la o funteni barika bɛ bonya ji bɛ na a tɛ se ka contrôler mais an ka kungodaw tiɲɛni b'a la o n'i y'o bɔ a la a tɔ b'a dɛn donc kungo minɛ ko juguya sen bɛ na kosɛbɛ yɛrɛ waati yɛlɛma ninnu na ji woyoli forêts bɛ créer uniquement ka ji woyo cadrer k'a bila sira kan forêt bɛ créer ka cɛncɛn wuli k'a fixer cɛncɛn tɛ se ka taa cogo jugu la cɛncɛn bɛ taa de donc nafa bɛ wula la nin de la nafa bɛ wula la nin bɛɛ la
bɛ wula tiɲɛ kojugu bɛ na ni nin kɔlɔn ninnu a bɛna ni ji san na bɛ fɛn ji bolo sɛbɛn n'ale waati waati di ma a bɛ kɛ damatɛmɛ a bɛ kɛ damatɛmɛ wale donc vraiment hali sisan an bɛ aw e yɛrɛ fo Buma Bell i ka cɛsiri la Ozo Frɛ ka ko la an ma nin wele waati o waati i bɛ n'i jɔ président i b'a fɔ aw ye porteur ye aw bɛ cogo min na a ka d'an ye aw dɛmɛ aw ka san sɔrɔ wa Ozo Frɛ bɛɛ b'o wele kɔni bɛɛ b'i fo o la kosɛbɛ aw yɛrɛ ni wulajɔ donc an bɛ taa hali bi an b'a ye k'a fɔ damanda ninnu b'a aw ka bolo kan o yiriko nin fɛn na an ye bala k'a fɔ ko n'i taara Manden kɔnɔna ninnu na bi sanu ɲini ko juguya nin fɛn o yiriw b'a la ka tɛmɛ fɛn na aw ka wulikajɔ n ko b'a la kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ c'est dernier temps an ka mission force spéciale yɛrɛ o b'a mission na n'i taara Ozo Frɛ direction na machine kelen bɛ ka yafa tepu minɛli intimidation sugu bɛɛ bɛ da agent an ye Buguni ta ye machine 44 intimidation bɛɛ bɛ da agent n'a fɔra agent kelen ou bien agent fila o de kama an bɛ kuma recrutement yɔrɔ kan kosɛbɛ ka mɔgɔw ta ka caya agent kelen n'a fɔra i ka taa damadan kelen wuli u bɛ bonya ka taa se waati dɔ ma n'a tɛmɛna o kan u t'i bonya u b'a ɲini k'i bonya yɛrɛ u b'a ɲini k'i bonya donc o de kama an bɛ recrutement ɲini mɔgɔ n'i ko i bɛ don mɔgɔ n'a dayirimɛ cɛ a tigi b'a fɔ k'a bɛ sababu de ɲini na donc damadala mɔgɔ ninnu sigilen bɛ o de kama spécialement u bɛ wari bɔ u bɛ dama bɔ u bɛ jiriw tigɛ de façon illégale ni damanda installé yɔrɔ min na n'i y'a dingɛw n'i y'a jiw ye a bɛ min da kɔ kan hali nabi minnu bɛ duguma a kɔlɔlɔ bɛ s'u ma parce que darake minnu bɛ installé a kɔlɔlɔ bɛ s'olu bɛɛ ma donc an bɛ kuma recrutement kan nin yɔrɔ la an bɛ kuma appui kan nin yɔrɔ la an ka baara c'est très complexe wala n'Ozo Frɛ jɔra Mali économie fankelen a bɛ ɲɛ Ozo Frɛ dɔrɔn jɔli ka ɲɛ économie fankelen o to an bɛ recette minnu kɛ taa dɔrɔn i ka taa an ka chiffre i ka taa an ka chiffre lajɛ fo en recette an bɛ recette kɛ Ozo Frɛ bɛ recette kɛ a bɛ verser quittance b'an bolo an bɛ recette kɛ a bɛ verser cantonnement dɔw la 8 millions versés par mois donc san kɔnɔ an bɛ milliard versé trésor la n'i y'a ye anw man ca effectif t'an bolo et puis an ka baara kurunin bɛ ka bɛn niveau dɔ ma e k'a lajɛ fanga ka d'aw ma ka liberté dɔɔni d'anw ma bani ko bɛ kɛ cogo an ka mɔgɔw u b'an intimider an bɛ minnu minɛ u b'an intimider u bɛ plainte k'an contre la an bɛ wele justice la mais entièrement an ka so tɛ dɛ faso kama an bɛ taa justice la an bɛ taa sigi an bɛ juger an bɛ fɛn o mais on continue oui an kɔni y'aw ye an taara mission minɛ Buguni mara la an directrice ale ni commandant an ye machine 44 et puis ka tila k'a fɔ fana ko mɔgɔ ninnu ka miliyɔn 50 sara ko a français bɔra kɔnɔ ko dalaji o bɛ pavage ko ka segin ka yɔrɔ la i ka yɔrɔ dilan ka yɔrɔ dilan u ye yiri min bɔ ko ka tila k'a dilan a bɛnna miliyɔn 50 ani miliyɔn 4 a don o kɔni Ozo Frɛ o la don machine kɔni bɛ taa jɔ a bɛ tan fan fɛ a ka ca n'o ye machine ka ca n'o an ka direction falen bɛ minɛ o la an ka direction falen bɛ minɛ o la minnu baara kɛ de façon illégale maintenant cɛsiri yɛrɛ kɛ politique ka waati an tɛ se ka nin kɛ o ni bɛ k'a mɛnna ni politique bɛ k'a mɛnna o ala ye si taara minɛ waati bɛɛ ni ko ye ka fɔli tun bɛ wele k'a machine bila k'i bɛ yɔrɔ min na k'i bɛ yɔrɔ jumɛn bi machine min bɛ bolo a bila i ka na so a ye munumunu ta la et puis o ye téléphone ci bannen yɛrɛ dɔwɛrɛ tɛ fɔ ye tuguni wa mouvement min bɛ don k'o kɔfɛ e b'i sɔrɔ yɔrɔ la i ni machine tɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na i ye machine tigi ɲɛna i ye machine tigi ɲɛna de e bɛ taa yɔrɔ la i ni machine tɛ se yɔrɔ min na donc o bɛɛ tun b'anw fɛ yen donc anw ka syndicat yɛrɛ créé kunba ninnu bɛɛ b'a la ka mɔgɔw bɔ fili la ninnu bɛɛ la ka nin kuma ninnu da mɔgɔw kulo kan u bɛ se k'a faamu cogo min na ni système ninnu bɛ se ka dabila cogo min na jamana yɛrɛ bɛ se ka fara Ozo Frɛ kan an dɛmɛ cogo min na an ka forêt caman bɛ yen bi forêt classée ni hali mɔgɔ man ka bɔ siraba kan ka don kungo kɔnɔ ka se mètre dakɛ dɔ ma mais mɔgɔw kɛlen bɛ ka taa village jɔ o so ninnu kɔnɔ forêt classée kɔnɔ dɔw kɛlen bɛ ka kɛ foro dɔ i bɛ sɔrɔ agent min bɛ yen i b'i ka san 3 san 4 kɛ n'i yɛrɛ ye so jɔlen foro kɔnɔ a bɛ min k'i ni ala de b'a dɔn i b'o wele justice la e b'i ka séjour bɛɛ kɛ o kɔfɛ ka ban i bɛ tribunal la taga la pour que ka mɔgɔ ninnu déloger e bɛ taa mɔgɔ kura min minɛ u bɛna ta o da kelen na tuguni et ça a été toujours comme ça anw bɛ fɛ nin système ninnu bɛɛ ka ban jamana ka fara an kan an ka déguerpissement kɛ mɔgɔ minnu bɛ forêt classée de façon illégale u bɛɛ ka wuli ka bɔ yen an ka yɔrɔ bɛ se ka sabati cogo min na anw de bɛ nin fɔ pour que mɔgɔw b'a faamu ɲɛmɔgɔw bɛ yen olu b'a kɛ papier ko ye mais n'a fɔra jamanadenw yɛrɛ bɔra a ko kalama a bɛ ko nɔgɔya kosɛbɛ a bɛ baara taabolo nɔgɔya kosɛbɛ voilà mais Touré o la sisan an bɛ taa biganko la sisan an ka kungo kɔnɔna bi Mali kungo kɔnɔna bi biganw bɛ cogo di biganko bɛ cogo di bi Mali kungo kɔnɔ baganw mɔgɔw b'a fɔ bagan bɛ ban bagan tɛ ban mais bagan bɛ taa de bagan bɛ taa de bagan tɛ ban mais a bɛ taa de e bi yan kungo kɔnɔ ba ye a fɔra ko bagan t'an bolo dɛ an ye ba yan kungo kɔnɔ ba ye mɔgɔ tun tɛ se yan an ka jiritigɛ sera mais mansin mankanw moto mankanw baganw t'o fɛ o olu fana b'u ka milieu naturel de kɔnɔ u b'u ka tranquillité de fɛ o an tɛ ɲɔgɔn sira kan anw bɛ gɛrɛ la olu b'u yɔrɔ janya i m'a ye mɛn ko frontière tɛ bagan na n'a bɔra ni jamana ka don jamana kɔnɔ o y'a kɛlen o jamana ta yan donc anw bɛ gɛrɛ u la olu bɛ taa bon exploitation bɛ na ni nin bɛɛ ye exploitation bɛ na ni nin bɛɛ ye illégal bɛ na ni nin bɛɛ ye exploitation illégale bɛ na ni nin bɛɛ ye baganw bɛ taa de u bɛ taa de se tɛ k'u ma yɔrɔ min na u bɛ taa yen o bɛ lafiya sɔrɔ nɔ i yɛrɛ ɲuman bɛ milieu naturel fɛ u bɛ tranquille kɔnɔ yɔrɔ min na baganw bɛ taa yen donc
c'est que n'a fait la ka limiter que ne ko nu bela u bɛɛ bɛ segin ka ko sɛnɛ a ma sama o ye Buguni ya awɔ sama yɛlɛ Buguni sama ba bɔra Buguni u tɛmɛ sira dɔ u t'a bila o mais yɔrɔ ko n'a kɛcogoya ma u bɛna sɔrɔ u bɛ san ni san kɛ u tɛ na sinon sama yɛrɛ Buguni bon anw yɛrɛ bɛ bawlen kɔnɔ wagati min na i tɛ kilomɛtiri 1 2 kɛ ne kungo kɔnɔ sugu min ɲɛ tigɛ o dajɛ ninnu i tɛ kilomɛtiri 1 2 kɛ n'u min ɲɛ tigɛ o mais anw donnen san caman mɛ dɛ san 8 ninnu ɲɔgɔn na mais sisan n'i taara a yɔrɔ ninnu na ayi donso yɛrɛ bɛ taa sogo ɲini ka dɛsɛ u t'a sɔrɔ u bɛna sigi so donso yɛrɛ bɛ taa sogo ɲini sisan u t'a sɔrɔ u bɛna so parce que sogo bɛ yɔrɔ min sogo taara a tɛ se ka taama ka se sogo taara voilà non tiɲɛ yɛrɛ la ma aw ni dɛmɛbagaw ayiwa basi t'an taa baro kun kan laban na bi n'i ko k'i ka message di dugutigiw ma en tant que syndicaliste e ye syndicat ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ wulakɔnɔna baara a kalifalen don kalifalen don dugutigiw de ka dugutigiya fanga ka bon wulakɔnɔna baara la bi e bɛ se ka mun de fɔ bi ani dugutigiw cɛ o la an bɛ an ka Mali dugutigiw fo kosɛbɛ parce que n'aw fɔ ta yɔrɔ la jatigi fɔlɔ ye dugutigi ye awɔ n'a ko kɛra a tɛ ɲɛnabɔ dugutigi de fɛ yen pour que basigi bɛ na n'a ma kɛ nin waati labanba ninnu na ni kɔfɛmɔgɔw nan'u sen don an ka wulakɔnɔko la kosɛbɛ k'a ɲagami u bɛ taa dugutigiw ni dugudenw ni mairies la nata ni wari ye u pousser a k'u yɛrɛ ka wulakana na o furakɛ bɛ t'i ka dugu la a bɛ taa mission dɔ de la a bɛ taa e yɛrɛ ka sini ɲɛsigi de kama i jugu tɛ n'a k'i ka min tɛ k'i ka n'o tigɛ a bil'i kunna a b'o k'i ka hɛrɛ de kama par exemple ne bɛ bɔ Fukɔrɔ fɛ ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sama mais ne ka service bɛɛ kɛra Kita donc n'i y'a ye ne kɔni ko Kita kama i kana jiri tigɛ ne kama tɛ o e mɔdenw i denw olu kama de don Kita yɛrɛ ka sini ɲɛsigi Kita yɛrɛ ka sini ɲɛsigi ça c'est vrai donc u ka anw faamu o logique kɔnɔ anw n'i ye baara fɛn fɛn kɛ a kanu bɛ minɛ diyagoya la donc n'anw ye wulakɔnɔ ye cogo sugu dɔ la tinɛ bɛ don an ni wula cɛ a bɛ taa anw ni na yɔrɔ min n'i taara jiri tigɛlen k'a da anw bɛ mission dɔw kɛ n'i taara jiri tigɛlen k'a da e yɛrɛ min fɛngɛ ji de bɛ ci ɲɛ kan fɔlɔ ça te fait mal a bɛ taa fo n'i ye jiri kɛnɛ binnen a bɛ taa i dusukun yɔrɔ min na walahi ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn donc an b'o fɔ dugutigiw ye toujours u ka fara eaux fɔlɔw kan ka sensibilisation kɛ ka mɔgɔw pousser u ka exploitation kɛ de façon légale min na u ka kungow bɛ si so o de la a bɛ fɔ ko gestion durable kungow bɛ si so a nafa bɛ se ka bɔ cogo min na si bɛ tila ka a la tuguni an b'o o welewele da an ka dugutigiw bɛɛ lajɛlen ye Segal baro sera a kuncɛyɔrɔ ma e na mun welewele kan da i ka tɔnden bɛɛ ye eaux et forêt tɔnden bɛɛ ye bi ko bɛ niveau jumɛn na n'i ye ɲininka bi dakora damadɔ ko an bɛ niveau jumɛn na bi transition fanga yɛrɛ kɔnɔ e ka laɲini ye mun ye d'accord n bɛ o la ne bɛ n ka bureau mɔgɔw fo kosɛbɛ u ka soutien na parce que ne kɛra Segal ye élection ma kɛ consensus de kɛra bureau bɛɛ ko ko an b'a di i ma i k'an ka bureau compte o la ne bɛ n ka bureau élément bɛɛ fo o danaya la k'a fɔ fana na an faralen tora ɲɔgɔn kan fanga banna o de la an kumakan min bɛ o de la eaux et forêt an ka Sénégal o Sénégal min bɛ eaux et forêt Sénégal wɛrɛ minnu bɛ yen an bɛɛ hakilina ye kelen de ye service bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na eaux et forêt ye Mali service fɔlɔ ye créé depuis 1935 awɔ eaux et forêt Mali service fɔlɔ dɔ ye eaux et forêt décret fɔlɔ taara 1935 bon n'a fɔ halisa o service bɛ kɔ nafaba tɛ a la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ eaux et forêt fana u k'u da u ka syndicat la u k'u jigi sɛmɛnɛ k'u ka syndicat ye syndicat n'i y'a mɛn i ye syndicat carte de membre de bɛ k'i bolo k'a ɲini eaux et forêt agent fɛ u k'u ka carte de membre ta an b'o o fɛnw de fara ɲɔgɔn kan an fana bɛ se ka mouvement kɛ an bɛ se ka sensibilisation kɛ n'o carte de membre wari n'o cotisation de donc an b'o weleweleda da an ka eaux et forêt bɛɛ tila k'a fɔ ye tuguni an ka doléance ye kelen dɔrɔn de ye o ye ka eaux et forêt aligné kɔɔri tɔw la o de y'an ka doléance ye an ni kɔɔri tɔw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na hakɛ kɔnɔ n'i ye AT wele yɔrɔ min na eaux et forêt ka wele ni gendarme wele eaux et forêt ka wele ni police wele eaux et forêt ka wele an ka mission ka kɛ kelen mission kelen de kɔnɔna de b'aw bɛɛ bolo c'est-à-dire que n'an taara ni kɛlɛ kɛra na constat kan kɛ na police ye constat kɛ ni kungo kɔnɔ ni sira in bɛ taa bɔ nin yɔrɔ in kan eaux et forêt kɛlɛ bɔ o fana ka bila jama ɲɛ ka t'u bila o yɔrɔ la an bɛ ɲɔgɔn dafa donc vous pouvez participer maintenant au combat an bɛ ɲɔgɔn dafa an y'o fɔ an ka video caman na mɔgɔ ninnu tɛmɛ sira u da yɔrɔw kungo kɔnɔna yɛrɛ milieu naturel anw de b'a dɔn renseignement bɔ anw de bolo très généralement ni ko kɛra sisan Mali dugu laban na fonctionnaire fɔlɔ min b'a mɛn o ye eaux et forêt ye u b'anw de wele an forêt kɛ nin kɛra nin yɔrɔ in na sisan an de bɛ information na a ye sous-préfet ɲininka aw ka maire ɲininka anw de bɛ en contact direct avec les villageois u b'a kumaw fɔ anw de ye anw de b'a la yɛlɛ rapidement donc ni anw valoriser ka se niveau dɔ ma a bɛ ko caman nɔgɔya quoi belebele a bɛ ko caman nɔgɔya donc an ka laɲini kɔni ye ka aligner kɔɔri tɔw la o de kɔni an ka laɲini wa an b'o de da autorités ɲɛ kan an ye lettre ci u ma fana k'a fɔ an b'o de fɛ an b'o de ɲini recrutement baw ka kɛ ka minɛnw di an ma ka an bila an yɛrɛ sago la o de ka di anw ye
Kuyera bla, oyera sakola, ozo fora moko bolo ka tada dugu kan kongo kono ka kongo la kana ka kongo sabati ka fa mabo ka ba mabo. Ka kla ka jiw la kana fa me wula kono sokoyo ko fene jidi ko onya ko sobe mali be se ka na fa so tugo jume. O de be dans ke segal ka kuma la no oye anga blibli ka aka tondin be fo ka ozo fora Senegal munu fene be ku. Be fo anda sera munu man dama se munu ma. Tondin me ororo ku fo. Ka direte si blibli bayin fo general muso bayin. Minte singate nyine na mali wolo ko nyine ni. Bi ne muso en klime ka ozo fora kondi. Vraiment en bas fou en année santé à qui ou kera en bas de jeu fou nous colonel major tambouraye en bet tamboura fene fou kosobe dante fou lumina ka fou ku chesri bi alhamdulillah rabbil alamin ye fem fo ne muso ya be daele nere émission doka ne wile bubu ni dalwa bi boluna angata ntari ko fa ko bo do angata mission na buguni ntara buguni kata sino ka machine de binani ani ko ne muso ya alajo ka plaka afofone kuka wa million bidru ani nganu ko sara de be datun tourna o se fere muso yi général muso bayi ay ni ka fa ko gardez-vous mon général ka fima ko alaka do fara joroka vraiment mali muso be kanga ni muso bayi na digi ni se ka bo kuma la ne ma mention spéciale di ma ki fo ki wolmando mali o se fere be to mali dembe to la